amalma Shirifla TV lajiba mo bela jelen foni islamia ka fuli no assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shirifla TV ka kunafoni dili hukumu konnala ani ka maw kunafoni ka dine kunyaw ka anu ka jinlatige tabulu kan anye ni jëm kan kenekene sibi wala saka baroke hiji kunafoni kan amada amfle wati mununa ni ambe hiji labewna ala ba fayen qur'an ko hiji be ke kalo damana mande konnala ani ala hiji bara famba be ke kalo kelen konnala nga bara damno labew chamane be sabati ka kon hiji bara werenye o kama anduna hiji bara wala kaba anye ala nyini kan jëm kan sigi wala saka kunafoni di labew be niveau jumena bi hiji barakelaw nyemo yerefe wala ansira maison de haji labi ani ankara mo bismillah noy docteur Hamza Maiga docteur Hamza Maiga karamo do malako doneno maison de haji fana so mi bieno ni hiji bara bela jele mi keno de ale de o nyama bay yani anga do anga baroko nala ambe afo anga ma wele noy ankara mo ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Docteur antum de la ka jemu kan sigi nyina yelema mun be hiji barawla nyina anda seruluma anga kunafuni dile temenona bi anga nyingali folo mi be ambulo kashila ame niveau ame yorom nabi awal labe mun be niveau jumena bi Ustaz subhanahu wa ta'ala bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salam ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Ambe ala foka ala barkada ka ala wali mando ala subhanahu wa ta'ala min kitira nga sigi anga la soro kuraye ñogon fe ambe barkada na ba bela jile ani an la me ba bela jile yoro jani yoro suru mo bela jile ka ñina ala falaka ben samanda ma nga keta nga foto la ka ko ni ñafa antu ñi sigi do ke bara damna ñi dantiga do ke ñogon bi an sera niveau mina ni ka ñin ngali boloka o bina kere ka sigi temelen ko dafa ni ka kuna foni to fara ñogon kan bi ala barkala mi niveau mina do mi ambe sigi folo nke antu nya fo mo nyina ngo campagne nga della campagne ye jume o hiji to sebeni na alla be na bara o tun daminena o daminene min tun garantu ni kle kemeri dan yerama ka fo o tun campagne o tle kemeri tun mi damine le 20 mars kana datu le 30 juin ni bara tun tara ina fa antu nya fo chugo min kan santu mi la sura antala hiji organisation bela jele antala bela jele na mais on a c'est le 30 juin anya ka fo degumba datuguli na joli la en obligé ka 25 jours faraka ni ministre ka yamare no ni kalo en fleur min kono no juillet o le 25 campagne be datu na fora campagne be datu kuma kore mu o kora ka fo guichet ini ki fengo fe maison na haji kono abeka barabijo ni nana sa ibina soro ya raveki ka service do be ya passeport dana ubia docteur ubia bolo chila ubia to sebena ubia bedem ka mo ubia ni bela jele minani yamara kade ubina mission de la kalo kelen kalo fla kalo saba kono na fora guichet datura ni bele bi segi kata ka baraka la sa donné e mo be passeport la sisa ibita u soro de ka bazila wa sharia mi boli to kan passeport ko la na kera dogo kun saba kera kalo kelen yo ibi passeport ni o procédure ni kono ni mo be banque la ibita bedem fe ibita war saro la i mo be vaccination ke la ibitu lu fana ni nu bi yoro nunu shiti fangile fe o fana bebe baraka hukumu ni kadiri do de kono tuma do wati ko amogo bola ko sebe doni campagne datura a risque parce que meni nu bela jelen lablala ni tara do procédure normal kono ibe terene ka terene subi ko ila iji tawati bi teme kana soro verme ka foi maseka ki sagwe do de ato campagne datuguni risque babala o hukumu kono anana se niveau minabi anana kota min plan ani agence ni ngonje anya ka fo ala barkala gouvernement ka kota o dafara kaba kota dafara fo ka fo ka dafara tabarakallah mais agence fana ambe ka kibara min sorufe ou yere ka nyamgo fe anya ka fo do fana ta dafara à 100% do be 90% do be 80% ne yere kuna foni min soro no ka dogona be o autour de 50-55% o da mo min matla folo donc wati toni min tora mba fo hijide fana o fana be ka do alhamdulillah ambe ala fonu ambe ala barka danoy kada kunju men kan ni yoro yere la bizat sabla tumamna Arabie Saoudite tun batani sabada manyina mo hamina mo jorola kambora ba konontona directement ka tan yere soro batani sabala est-ce que mari bi se ko hijide mbela jeli la boa ayam fana hami kada mun kan basa nama se ko soro la nyini were se ka Arabie Saoudite fe hukumu kono tuguni ka fo vraiment ay do fara kan tuguni o ba ay ni kanye tuguni o la nyino bi se ka gela tuguni maintenant sera ka kota la fa sabera nan kuma ay batan durdama o ba fa abo sala ni batan saba min duma o sero koro ay wa o bi se ka la nyini were am se ka la nyini were ke wa o bi jabi o kera kota ko wo o kera no ya were wo
o kɛra laɲini sugu o sugu ye min bɛ hiji kadiri kɔnɔ a ka ca Ala fɛ o b'a ta bala sabula o b'a dɔn k'a fɔ nin jamana seerelen u y'u ka baara k'a kɛcogo la wa an ye hakɛ fɛn o fɛn d'u ma o sera ka hakɛ in latɛmɛ fana a ka ca Ala fɛ a bɛ danaya sinsin an n'u ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a to a hami bɛ bɛɛ lajɛlen la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ baara kɛ hiji ko kadiri la gouvernement fara privé kan an ka laɲini mais privé bɛɛ lajɛlen k'a ka quota dafalen sɔrɔ État k'a ka quota dafalen sɔrɔ Mali hijiden bɛɛ lajɛlen ka taa hɛrɛ la u ka segin hɛrɛ la o de y'an bɛɛ lajɛlen ka hami n'an ka laɲini an ka duwawu bɛ basé o yɔrɔ de kan donc an b'a fɔ n ko bon fɛn min ye inscription ye a bɛ ka continuer ka taa se nin kalo in tile 25 ma n'an sera kalo tile 25 ma guichet unique min bɛ yan o bɛ labila o mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ kɛ wa baara a bɛ lajɔ mais Ala barika la an bɛ ka taa ni rythme min ye rythme in ka ɲi ka da kun jumɛn kan barisa an ka mɔgɔw dilen bɛ min na u b'a to de fo sunkalo ka tɛmɛ ni sunkalo tɛmɛna de mɔgɔ bɛ sɔrɔ ka wuli ka hiji baara kɛ o de y'a to seli tɛmɛnen kana se sisan ma mɔgɔ min donna nin furancɛnin kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ an ye tile 100 min kɛ tuma dɔ an b'a fɔ ka surun ɲɔgɔn b'a mɔgɔ ka ca n'a ye min donna nin waati laban kɔnɔ donc o bɛ ka wuli ka anw sɛgɛrɛ cogo min o bɛ ka agence fana sɛgɛrɛ ten bɛɛ b'i k'i ka boliboli kɛ bɛɛ b'i k'i ka boliboli kɛ sabula o de b'an ka culture kɔnɔ mais o ye fili dɔ de ye min kan ka corriger adamadenw bolo k'a dɔn k'a fɔ Arabie Saoudite système a changera sisan anw bɛ hiji min kɛ ko bɛɛ t'an sagoya kɔnɔ a ko fanba bɛ taa kɛ olu de ka jamana kan o fana ka système de bɛ yen u ka programme de bɛ yen u ka jamana sariyaw n'a maracogo de fana bɛ yen et puis hiji sariya bɛ boli fana diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan hiji taaden bɛɛ lajɛlen kan an tɛ se ka k'o la exception ye k'an ka ko bila retard la fo à la dernière minute k'a fɔ tɔw b'an sago la tuma o tuma n'an jɔra k'an b'a sɔrɔ hiji t'o système ye hiji bɔr'o la bololabaara tɛ informatique de don système de don sisan min modernisé len don technologie de donn'a kɔnɔ donc bɛɛ b'i conformer ka bɛn o de ma n'i m'i conformer ka bɛn o ma dɔrɔn gɛlɛya bɛ don ka hiji tali la kosɛbɛ kosɛbɛ donc minnu nana ka n'u tɔgɔ sɛbɛn yanni campagne ka datugu an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn an b'a fɔ u y'a kɛ a kɛcogo ɲuman na nka minnu ye retard ta u k'u jija san wɛrɛ retard in ka n'u sɔrɔ minnu fana tulo b'an kumakan in na u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u k'a dɔn k'a fɔ tile damadɔ de tor'o ye dɔrɔn o tile damadɔ ye a tɛ tɛmɛ tile 10 kan tuguni n'an ye jateminɛ kɛ k'o la u kan k'u ka tɔgɔ sɛbɛn n'u ka boliboli bɛ k'o de la i dalen bɛ agence fɛn o fɛn na wuli k'a tigilamɔgɔw sɛgɛrɛ i ka se k'i ka baara kɛ joona u fana k'u ka formalité tɔ rempli pour que an ka taa an bɛ niveau min fana na tuguni an bɛ se ka mun fɔ o kun na kɔni an b'a fɔ n ko fɛn o fɛn ye labɛn ye Mali niveau la yan sisan o labɛn o dafara tabarakala sabula maison haji dayɛlɛlen don hali dortoir minnu bɛ yen ni hijidenw minɛ u bɛna loger a kɔnɔ agence bɛna n'u ka mɔgɔ ye gouvernement bɛna n'u ka mɔgɔ ye bɛɛ dama ka kan logement na logement dayɛlɛlen don ni maa o maa nana ka bɔ fan o fan fɛ ni hijiden de ye tile hakɛ fɛn o fɛn ka di ye i b'a si dortoir ninnu kɔnɔ wari sara t'a la foyi foyi t'a la i bɛ si yan i bɛ tile yan i b'i ka ci kɛ jatigila b'i la o jatigila t'i la o t'anw ka laɲini i kɔni b'i ka hijiden kɛ n'i b'i ka hiji cadre de kɔnɔ bon formation ninnu fana min bɛ sen na tabarakala an bɛ ka dɔ kɛ formation fana na kuma bɛna se formation ma kɔfɛ o kɔfɛ tuguni min fana bɛ hiji baara la tuguni n'o ye a boliboli n'a papier ɲɛnabɔ ko ye tabarakala caman kɛra la fo ka taa se hakɛ ma bi bi na an b'a fɔ hijiden caman sigilen don dɔrɔn ka mun de ma kɔnɔ dɔrɔn n ka taa don an fana ye baara anticiper ɲina ka hali voile fɔlɔ minnu bɛ taa an y'a bɛɛ liste kɛ ka dulon hijiden kun fɔlɔ min na n'u tɔgɔ sɛbɛn gouvernement ka niveau kan u k'a dɔn min bɛ voile fɔlɔ la min bɛ filanan na min bɛ sabanan na fo ka taa se naaninan ma an bɛna don semaine min kɔnɔ an ka voile tɔw fana an b'olu fana liste kɛ ka na dɔɔni dɔɔni bɛɛ k'a dɔn i taa don ye min ye i taa waati ye min ye i bɛ avion hakɛ min kɔnɔ i ka se k'o dɔn donc an avancera nin niveau bɛɛ lajɛlen na bon min fana ye saudiya niveau ye peut-être baara dɔw fana bɛ yen an da bɛna s'olu ma mais en général an b'a fɔ hiji baara ɲina alhamdulillah a bɛ ka nɔgɔya ka taa fɛ min kɛra o de ka ca ni min tora ye ala barika la. an ɲinali filanan o ye hali bi hiji n'i ko hiji baaraw an b'a ye maison de haji la yan nɔ lajɔliw bɛ kɛ an b'a fɔ o ma ko formation formation fana ani tartibatu tɔ aw bɛ niveau jumɛn fana na formation fana. ala y'an kunnadiya ka garijɛgɛba min d'an ma an ka équipe la salon ni ɲina karamɔgɔ jolenw b'a la minnu anw yɛrɛ fana karamɔgɔ minnu y'an kalan hiji la u y'an kalan diina na anw yɛrɛ walanda ta olu de fɛ o mɔgɔ caman caman b'a la ala barika la mɔgɔ caman fana bɛ kɛnɛ in kan yan olu minnu y'an kalan ala ye hijidenw garijɛgɛ don olu de la olu de bɛna da hijidenw kan n'u ka kɛnɛya n'u ka lafiya ye n'u ka dɔnniya ye n'u ka ala ɲɛsiranya ye n'u ka yɛrɛ di ye faso kanu na ani diina ladonni na olu de bɛna da hijidenw kan ka taa baara ninnu kɛ donc an ye formation daminɛ an y'a daminɛ formation ye suguya fila ye formation dɔ bɛ yen a bɛ fɔ a ma formation hebdomadaire o bɛ kɛ sibiri ani sibiri a bɛ daminɛ 9h sɔgɔma ka taa fori selifana tile la tuma dɔ selifana 14h tuma dɔ 14h bɛ tɛmɛ fo ka don 15h ma o formation min n'o bɛ ka kɛ sibiri o sibiri centre islamique la yan an ye farancɛ k'o la an ye dɔgɔkun damadɔ k'o la o bɛ ka kɛ wa gouvernement fara privé kan Mali hijiden bɛɛ lajɛlen de ko don bɛɛ lajɛlen de bɛ formation in kɛ ɲɔgɔn fɛ ni nana salle kɔnɔ ni jama in bɛɛ ɲagaminen don ɲɔgɔn na maa o maa nana dɔrɔn anw ka wajibi de ye min ye an ka formation an k'a k'i kunna o formation hebdomadaire min bɛ ka kɛ ale fana ye sigiyɔrɔma fila ye dɔ bɛ ka kɛ a bɛ fɔ o ma ko théorique ani pratique mɔgɔw bɛ lakalan ni salle min na
ka diina yɛrɛ k'a kunnafoni d'u ma n'o y'a kumama yɔrɔ ye n'o y'a faamuya n'a miirima yɔrɔ ye ni ka walanda d'u ma n'o ye dalafɔli ye o bɛ k'u ye n'o bɔra la tuguni u bɛ sɔrɔ ka t'u yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛba kan tuguni formation min kɛ u bɛ pratique k'a waleya n'e nana maison d'âge kɔnɔ n'i y'a ye i bɛna sɔrɔ alikaba a ladege dɔ bɛ yan nɛgɛ la an kelen bɛ k'a dilan alikaba bɛ cogo o cogo an y'a bɔ ɲɔgɔn ye alikaba fɛ donc i bɛ karamɔgɔw sɔrɔ minnu i kan ka don ni ŋaniya min o b'o ŋaniya jira i la i kan ka baara daminɛ ni yɔrɔ min na o jaa minnu bɛ yen n'i kan k'olu filɛ n'i b'a daminɛ i kan k'i bolo kɔrɔta yɔrɔ min na i kan ka min fɔ a bɛ daminɛ yɔrɔ min turu bɛ taa fori yɔrɔ min na u b'a bɛɛ kɛcogo fɛ ani bɛ se ka duwawu min kɛ furancɛ kɔnɔ n'i ka munumunu ko 7 dafara o kɔfɛ i kan ka seli yɔrɔ min n'o ye Makama Ibrahima ye o fana jaabi o fana bɛ jiri la i kan k'i pousser ka taa hakɛ min na ka taa seli o bɛ f'i ɲɛna n'i bɛ seli i bɛ seli sura min o bɛ f'i ɲɛna i kan ka duwawu min kɛ o bɛ f'i ɲɛna i bɛ tɛmɛ o la i bɛ taa Zamzam na o fana yɔrɔ bɛ f'i ɲɛna i bɛ n'i yɛrɛ sɔrɔ Sɔfa ni Marwa boli yɔrɔ la o fana yɔrɔ ladegelen don an bolo yan donc a bɛ daminɛ yɔrɔ min na o bɛ f'i ɲɛna a bɛ daminɛ daminɛkan min fana o bɛ f'i ɲɛna ni cɛw don i kan k'i taama k'i cɔrɔn yɔrɔ min na o yɔrɔ fana bɛ jiri la ni muso de bɛ taama ni ladabu min i bɛ taama ni ala kosuma min o bɛ jiri la i ka taa ni ka segin jateminɛw olu bɛɛ lajɛlen bɛ k'o kɔnɔ n'i tal'o la sisan donc i bɛna taa étape wɛrɛ minnu na a kɛra minan tali ye o don min mɔgɔ bɛ taa minan o bɛ jiri la naamu kan ka ta cogo min ŋaniyaw kan ka kura cogo min o bɛɛ lajɛlen karamɔgɔw b'u jira ni pratique ye n'an taara minan fana an bɛ to tantaw kɔrɔ cogo o b'o kunnafoni d'i ma i bɛ installer cogo min n'an bɛ bɔ yen ka taa arafa tali bɛ kɛ cogo min o b'o f'i ɲɛna n'an bɔra arafa fana Muzdalifa fana o fana sigi cogoya bɛ cogo min ani bɛ duwawu min kɛ ani kan ka bato minnu fara ɲɔgɔn kan i kan ka baara min kɛ a su kɔnɔ a tile kɔnɔ bɛɛ hakɛ bɛ f'i ɲɛna n'an bɔr'o la an bɛna tile damadɔ min fana kɛ mina dɔw ta ye tile 2 ye dɔw ta ye tile 3 ye n'a dafara o fana bɛ kɛ ladabu min kɔnɔ a bɛ kɛ hukumu min kɔnɔ ani sitana bonni min n'an k'a ma bɛlɛfili fana bɛ kɛ tile hakɛ minnu kɔnɔ n'a bɛ kɛ kɛcogo minnu na a bɛ daminɛ min na camancɛ ta ye min ye laban ta ye min ye i bɛ taa sira minnu fɛ i bɛ segin sira minnu fɛ nin bɛɛ lajɛlen walanda de bɛ f'i ɲɛna k'a pratique ɲɛna mɔgɔw de bɛ sɔrɔ minnu bɛ boli k'a k'i ɲɛna ka temps d'i ma fana tuguni tuma bɛɛ i k'i ka ɲininkaliw poser n'i ma min faamu i ka se ka jiri faamuya la n'o bɛɛ lajɛlen kɛra de sa an b'a fɔ formation pratique kɛra o formation pratique min kɛra o ye sibiri o sibiri ye k'a fɔ n'i y'a sɔrɔ siɲɛ kelen dɔrɔn tɛ dɛ n'a ka di ye sibiri o sibiri i bɛna bɛn n'a ye mais ɲinan ka bɛn hijidenw caya ma an y'a ye k'a fɔ vraiment n'a danna sibiri ni sibiri ma a ka gɛlɛn dɔɔni parce que yɔrɔ kɔrɔlen yɔrɔ se ka jama bɛɛ ta an obligera ka araba fara kan araba fara a bɛ daminɛ sɔgɔmada fɛ 9h ka taa bila fo selifana tile la mais araba ta ye pratique dɔrɔn de ye o pratique min bɛ kɛ araba ni araba n'i nana a tɛ tɛmɛ heure 1 jateya kan n'i y'a faamuya o de n'i m'a faamuya groupe filanan minɛ i bɛ se ka don fana fɛ tuguni k'i jiri faamuya la ne ye mɔgɔ min 9h sɔrɔ ko ni 10h i bɛna i b'i ta k'a la ka bɔ dɔw fana bɛna 10h ka taa se 11h ma olu fana b'a kɛ ka tɛmɛ dɔw fana bɛna 11h ka taa midi ma i b'a kɛ ka tɛmɛ donc a tɛ mɔgɔ si mago sa a t'i ka baara sa i bɛna k'a kɛ fana i b'i ka faamuyaw sɔrɔ i bɛ taa ni yɛrɛ ye wa ala barika la an ka délégué minnu bɛ n y'a f'i ye cogo min ka kɔnɔnagɛlɛya bolo u kelen bɛ k'u ka numéro di hijiden ma mɔgɔ mɔgɔ y'a ɲini u bɛ ka numéro d'i ma k'i to i siso kɔnɔ i bɛ se k'u wele k'u ɲininka n'i ma min faamuya u b'o faamuya d'i ma n'i mago bɛ kunnafoni ni bilasirali fɛn o fɛn na u b'o fana d'i ma fo ka taa se fana ɲinan an kelen bɛ ka guide pèlerin min tun b'an bolo n'o ye kɔrɔlen ye a ye san damadɔ kɛ an y'a ye a mago bɛ lɛrɛti la k'a kalan kura ye tuguni k'a actualiser données kɔrɔ dɔ b'a la k'olu don a kɔnɔ an bɛn'o fana bila hijidenw ka bolo kan o Mali hijiden bɛɛ lajɛlen n'a fɔra hijiden mɔgɔ 103 ye cela veut dire que guide pèlerin 103 de bɛ hijiden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la agence fara gouvernement kan a bɛ di agence bɛɛ lajɛlen ma ka bɛn o ka hijiden nombre ma u bɛ taa tila u ni ɲɔgɔn cɛ gouvernement fana b'a ta tila a ka nombre ni ɲɔgɔn cɛ hijiden kelen kelen bɛɛ lajɛlen i duralen don ka guide pèlerin na i sera k'a kalan i ma se k'a kalan o mɔgɔ ɲini min b'a kalan i ye k'i bilasira k'a kɔnɔnataw f'i ɲɛna i ka se k'i yɛrɛ lakɔkan n'a ye k'i ka hiji kɛcogo dɔn sabula anw bɛ hami nin ko in fo k'a fɔ an bɛ hami n'a ye sabula an bɛ kɔrɔsili kɛ hiji baara kɔnɔ mɔgɔ minnu n'olu ye lakɔkɔli ni formation kɛ olu ka baara kɛcogo n'an sera ani tɔw ka baara kɛcogo tɛ kelen ye a ka ca ala fɛ olu ka baara bɛ kɛ lafiya kɔnɔ a bɛ kɛ dafaliya kɔnɔ sariya bɛ laɲini min fɔ baara in na o b'a kɛ tuma dɔ fana tuma dɔ i tɛ mɔgɔ sɔrɔ k'o ye guide ye k'a k'a occuper e kelenna makan ye parce que jama ka ca guide bilalen don mɔgɔ damadɔ de kama ni e y'a faamuya sisan su fara tile kan hali dugutilaman fɛ n'i mago jɔlen bɛ bato kan waati o waati i bɛ se ka wuli n'i yɛrɛ ka t'i ka bato kɛ ka n'a sɔrɔ i ka taa ni ka segin ma siri mɔgɔ la donc mais ni e m'a faamuya e taa o taa e bɛ to de i sigilen don mɔgɔ la n'u taara i bɛ t'u nɔfɛ n'u seginna i bɛ segin nɔfɛ hali k'i bɛ ka bato kɛ ni fili donna na i t'a dɔn fili donna cogo i bɛ se k'i yɛrɛ walawala k'i yɛrɛ bilasira donc vraiment ni formation k'a nafa ka bon fo k'a fɔ k'a nafa ka bon a bɛ e lafiya a b'an ka délégués lafiya a ka fisa i ka bato ma i taa kun ye mais i taa kun bɛ sɔrɔ o kɔnɔ mais ɲinan fɛn kura min bɛ ka don la dɔɔni fana tuguni an ye araba fara kan mais an y'a ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen na hijiden fan caman fana bɛ yen o bɛ région kɔnɔna ni togodaw ni dugumisɛnw kɔnɔ olu tɛ na fo ni hiji waati gunna waati min k'a tɔ to tile 10 tile damadɔ an ko ɲinan an bɛna région damadɔ ta ka wuli k'u sɛgɛrɛ u sigida la ka taa formation k'o kunna o baara bɛna daminɛ semaine nata kɔnɔ an tɛ se ka Mali région bɛɛ ta ka bɛn musakakow ma ka bɛn jamana yɛrɛ ka lahalaya ma nin waati lakanako fan fɛ an bɛ se ka yɔrɔ damadɔ min sɔrɔ an b'a daminɛ o na ni Ala ye san tɔw na an garijɛgɛ la ni Ala sɔnna ma a bɛ taa dɔɔni dɔɔni f'an ka se ka
Mali région bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka taa formation kɛ u ka sigidaw la peut-être ɲinan an bɛna daminɛ ka région damadɔ kɛ n'an y'o sɔrɔ semaine in kɔnɔ an n'an ka karamɔgɔ minnu bɛ région kɔnɔ an n'olu bɛna coordonner ɲɔgɔn fɛ k'o baara fana kɛ n'e ma se ka na Bamakɔ min bɛ k'i ka région kɔnɔ i b'i bɛn o ma mais ni hiji taali fana surunyana an ka bɛna formation filanan min kɛ o de ye formation générale ye donc générale o bɛ kɛ de an bɛ se ka tile 10 ta wala kelen a dɔgɔmani o ye tile 7 dɔgɔkun kelen ye nka a bɛ kɛ don o don o bɛna sɔrɔ hijiden sɔn caman olu ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔ yan donc sisan n'o kɛra don o don de ka taa sɔgɔma 9h fo ka taa se selifana tile ma fo ka taa se baara banna waati min i bɛna sɔrɔ a bɛ kɛ ka dɔgɔkun kelen kɛ n'a jɛna o ye tile 10 ye wa n'an tilal'o de la sa minɛnsiriw de bɛ daminɛ ani minɛn peso de bɛ daminɛ labɛn de bɛ kɛ dɔrɔn ka guntali la an bɛ ka baara an bɛ k'a boloda o cogoya kelen de kan o de y'an ka disposition ye donc an bɛna don dɔgɔkun min kɔnɔ ni mɔgɔ min y'an suit a ka ca Ala fɛ an ka disposition na guide pèlerin bɛna tilan a bɛna tilan agence ni ɲɔgɔn cɛ filière gouvernementale b'u ta sɔrɔ mais min ye gouvernement ka côté fana ye a ka ca Ala fɛ hijidenw ka fini min bɛ d'u ma n'o b'u ka hiji musaka kɔnɔ ka ban wari sara wɛrɛ t'a la récit min dir'u ma o bɛ na n'o récit de ye ka na n'a y'an ka guichet la k'u ka fini minɛ complet fila bɛ di mɔgɔ kelen o kelen ma i bɛ t'i ka complet fila i b'a kala k'a kɛ ka ɲɔgɔn falen falen ni dɔ nɔgɔra i b'o ko ka dɔ don i bɛ to o hukumu kɔnɔ o bɛna di mɔgɔ ma minnu y'u tɔgɔ sɛbɛn gouvernement ka sira fɛ mais komi minnu bɛ fini d'a ma u k'a ma ɲinan k'u ye fini k'u y'a kɛ ka caya u y'a kɛ ka caya ka dɔ fara u ka nombre kan o la ni agence min mago b'a la e de bɛ demande kɛ k'a ɲini olu fɛ donc ni musaka ni fɛɛrɛ min bɛ sara i b'a sara finitigiw ye n'i y'a sara finitigiw u b'a d'i ma i fana bɛ se k'a latɛmɛ i ka agence la mɔgɔw ma alhamdulillah da sera ma hiji labɛn tɛ Mali dɔrɔn bolo an bɛ taa jamana min na n'o ye Saudiya jamana ye Mali ni olu de bɛ jɛ ka labɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ bi an filɛ yɔrɔ min na hali bi aw ka labɛn bɛ cogo di Saudiya fana ka labɛn bɛ cogo di hiji ko la bi alhamdulillah min y'anw ka labɛnw ye karamɔgɔ Usmane o nɔgɔra sabula n'i y'a mɛn k'i bɛ taa hiji la avion ko de fana bɛ yen o avion ko min bɛ yen tabarakala alhamdulillah avion ko o jala tigɛra gouvernement y'a ka convention signé ni compagnie dɔ ye n'a bɛ f'o ma ko Egyptaire u ka lasigiden minnu bɛ n'o ye Amazer ye gouvernement y'a ka hijiden 2000 a y'o contrat a y'a signé n'olu ye olu b'u ka labɛn na su fara tile an bɛ ɲɔgɔn kalama u bɛ k'u ka labɛnw kɛ olu ye programme min d'a ma k'an bɛna hiji ko kɔnɔ o ye les 6 avions bɛ commencer ka bɔ yan don o don avion 2 o de bɛ taa dɔ bɛ taa sɔgɔma dɔ bɛ taa selifana tile la donc fo ka taa se les 9 ma an bɛ taa les 6 les 7 les 8 les 9 donc don o don avion 2 o ye gouvernement ka hukumu ye agence fana kunnafoni min b'an bolo u caman bɛ yen u y'u ka avion ko fana u y'a jalatigɛ u bɛ ka positionner dɔw bɛ ka taa Amazer ka sira fɛ dɔw bɛ ka taa Turkish ka sira fɛ dɔw bɛ taa Ethiopian ka sira fɛ dɔw fana bɛ ka taa Royal Air Maroc ka sira fɛ donc vol privé fana bɛ yen n'o ye vol privé minnu bɛ taa régulière ninnu mɔgɔw bɛ ka taa o ta sira fɛ caman positionner na o niveau fana na an b'a fɔ gɛlɛyaba tɛ yen date ko dɔrɔn de fɛn dɔɔni de bɛ se min bɛ se ka confirmer date ko la an ye date min kale an ni ɲɔgɔn cɛ k'an bɛ taa tuma dɔ o programme de bɛ ta ka ci Arabie Saoudite fana ma olu de fana b'a filɛ n'a bɛ fɔ ma ko slot ye jumɛn ye waati min bɛ se ka sɔrɔ ka yɔrɔ d'i ma i ka avion jigin a kɔnɔ olu de b'o jateminɛ sabula a waati bɛna sɔrɔ aéroport ninnu falen don kojugu programme bi kɛ de dɔrɔn nin man kan ka tɛmɛ minute 5 kan nin man kan ka tɛmɛ minute 10 kan olu de b'o jateminɛ e kan ka bɛn ni nin waati nin don masina in de ye olu de bɛ slot programme fɔ k'a fɔ bon a ye demande min kɛ a bɛnnen don aw bɛ se ka na ou bien a ye demande min kɛ an ka heure kelen an k'o fara kan ou bien an k'a jigin ka na heure kelen jukɔrɔ ou bien an k'a bɔ o don na k'a bila o dugusajɛ la olu de b'o se la slot f'an ye donc slot ninnu Arabie Saoudite mago bɛ k'o de confirmer an ye mais o fana bɛ confirmer yanni an ka taa ni tile 10 ɲɔgɔn ye o bɛna sɔrɔ an y'o jaabi fana sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ an ye programme fɔlɔ min kɛ n'a y'a sɔrɔ o bɛ maintenir à 100% ni yɛlɛmɛ fitinin min bɛ don a la an n'o fana fɔ mɔgɔw ye télé fɛ n'a fɔ radio fɛ an n'a sɛbɛn fana k'a bulon tɛmɛsiraw fɛ mɔgɔw k'u ka programme dɔn ala barika la fana an ye min kɔlɔsi hijidenw bɛ kunnafoni u b'a ɲini u b'an wele u bɛ na maison de haji la fana an bɛ fɛn minnu dɔn n'o y'an ka fiche u b'olu fana kalan u bɛ radio si kunnafoni bɛ ka taa cogo ɲuman na donc gɛlɛya tɛna kɛ ɲɔgɔn faamuyala o côté fɛ n'o ye avion ko côté ye bon fɛn min bɛ Arabie Saoudite ka cadre kɔnɔ anw n'o ye gouvernement ka côté ye ani agence privée ka côté ye sunkalo in na mɔgɔ caman taara ka t'i ka boliboliw kɛ fɛn min ye soko ye bi gouvernement ka côté fɛ agence ka côté fɛ o an b'a fɔ bɛɛ ka soko jalatigɛlen don bɛɛ taara ka taa so ɲini yɛrɛ ye i ni sotigi bɛnna na a contrat bɛ sen na min ka contrat banna min ta fana ka surun banni na nin bɛɛ lajɛlen bɛ sira ɲuman kan problème t'an ka soko la bi n'o ye Mali hijiko ye en général o bɛ sira ɲuman kan min fana ye dumuniko ye bɛɛ lajɛlen fana b'i ta fana dumuniko la e kan ka signé ni mɔgɔ min e b'o dɔn agence karisa kan ka signé ni mɔgɔ min e b'o dɔn État fana kan ka signé ni mɔgɔ min o b'o dɔn o kɛra Maga a kɛra Madina o disposition taara ni n ko Sogo Maga ani Madina ko don o disposition taara ni n ko dumuniko Maga ni Madina ko don o disposition taara min bɛ yen sisan n'o ye transport terrestre ni hiji bɛ kɛ a bɛ kɛ dugu damadɔ de ni ɲɔgɔn cɛ n'i nana ni jiginna Madina ni tile damadɔ kɛ n'i bɛ bɔ Madina n'i bɛ taa Maka kariw de b'aw ta ka taa n'i bɛ bɔ Maka fana tuguni i bɛ taa Mina fana kariw de bɛ taa k'aw ta ani boliboli min bɛ kɛ furancɛw kɔnɔ o transport fana sarali a fɛn min gouvernement ka côté ye o sarala ka ban agence fana an ka kunnafoni kɔnɔ hali sura dɔw taara o fana taara u ka jate labanw ka t'u ka réglage labanw kɛ o transport fana min bɛ kɛ interne na o caman fana kɛra ka ban
dɔɔni de tora dɔrɔn o bɛ niveau jumɛn na o bɛ a bɛ fɔ minnu ma muasasa n'o ye service privé dɔ ye olu de bɛ minan baara ninnu kɛ tanta minnu mɔgɔ bɛ taa bila kɔnɔ ani arafa sigiyɔrɔ minnu bɛ ka kɛ ani dumuniko minnu bɛ ka ɲɛnabɔ kɔnɔ ani saniyani min bɛ kɛ ani lakanani min bɛ ka k'a kɔnɔ o baara fanba Saudiya kelen bɛ ka kalifu de la bon hakɛ dɔ b'u ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ hakɛ dɔ de sari ka bɛn i ka hijidenw ma donc jama laban bɛ ka taa o baaraw de finaliser sabula o gɛlɛya kɛra min ye ɲinan o ye caman de fara hiji wari kan u ye caman min fara hiji wari kan i bɛ se k'a fɔ hijiden kelen o kelen 230 de farala ka dépense n'a ka musaka ka ɲinan agence b'o sara gouvernement b'o sara o de ye ɲinan gɛlɛya ye an bɛ agence fɔ an b'an préfecture fɔ ala k'u sara hɛrɛ la basa caman min farala kan o m'a to ka dɔ fara u ka salon tarifu kan u y'u ka tarifu u y'a maintenir dɔw fana bɛ ka effort kɛ ka jigin dɔɔni an y'o kibaruyaw sɔrɔ mais n'a sɔrɔ u taara taa cogo ɲuman na u tun b'a fɔ salon an taa ni mɔgɔ ye prix min na an bɛ obligé ka 230 fara kan sabula musakaw ni dépense dɔw de farala yen tan kan mais u y'a dɔn hakilimaya la k'a dɔn diinɛ baara don tɔnɔ ɲini tɛ ala ko de ka bɔ ala ka tɛmɛ diɲɛ ɲini kan donc u taar'u taa sira min fɛ an bɛ agence fo fan bɛɛ lajɛlen fɛ u y'u seko kɛ ala k'u sara hɛrɛ la u bɛ ka ladonni min kɛ ala k'a d'u ye donc muasasa baaraw olu ma dafa kosɛbɛ hali sɔrɔ an yɛrɛ ka délégation taara n'o y'an ka délégué général Ustaz Habib Kane ala k'a sara hɛrɛ la ani ne yɛrɛ ka adjoint n'o Usa Jaabi ye ani an ka délégué général Jaabi Samu Laji u taara ka taa o réglage laban n'u y'o dafa n'o o baara labanw ni kɛra sisan donc yamaruya bɛ di sisan site électronique kan k'a fɔ sisan aw bɛ se ka aw ka hakɛ bɛ visa la aw bɛ se ka visa sɔrɔ donc o yamaruya min bɛna ambassade la sisan donc passeport min b'anw ka bolo kan min bɛ agence ka bolo kan o de bɛ kɛ package ye k'a don valise kɔnɔ k'a ladon n'i y'a ladon donc i bɛ se ka tile 1 tile 2 kɛ a cayalen tile 3 ye ambassade fana u b'a labɔ ka d'i ma donc i bɛ positionner ka bɛn o ma bon ala barika la ni ambassade fana ye sigi minnu kɛ yan sigi ninnu o y'an nisɔndiya an y'a ye salon an ye baara kɛ gɛlɛya dɔw kɔnɔ o gɛlɛya ye jumɛn ye anw tun ye maakɔrɔ ye hijira olu fana tun ye maakɔrɔ équipe kura de tun b'u bolo sabula maakɔrɔ fɛn o fɛn bɛ Saudiya ka ambassade la yan a caman tun taara bon ala kɛ salon alhamdulillah an ye baara kɛ cadre min kɔnɔ a ɲɛna kosɛbɛ a nɔgɔyara bon ɲinan fana u k'a ma ko bon k'u bɛna baara kɛ o cadre kelen kɔnɔ donc u ye min fɔ an ɲɛna ni mɔgɔ min ka passeport donna a cayalen ye tile 3 ye i nana ye sira o sira fɛ tile 3 kɔnɔ u bɛ ka passeport labɔ n'o tɛ n'u m'a laban don a don dugusajɛ u bɛ ka passeport labɔ ka d'i ma i b'i programme hiji taali kama o de kɔni ko ye n'o tɛ ko gɛlɛn wɛrɛ t'a la tuguni ala barika la alhamdulillah i ka kuma kɔnɔna an b'a faamu i ka kuma kɔnɔna na gouvernement dɔrɔn tɛ hiji labɛn gouvernement ni agence wɛrɛw de bɛ hiji labɛn agence an b'a fɔ ko agence privée wa baara si fana tɛ taa gɛlɛya kɔ yala aw minnu bɛ gouvernement ka compte gouvernement fan fɛ ani agence privée fan fɛ yala gɛlɛya dɔw bɛ yen nɔ wa baara ninnu kɔnɔna la wallahi ustaz alhamdulillah an bɛ ala fo n'o fana ye agence ninnu tuma na bɛna hiji baara la anw yɛrɛ tun bɛ kuma caman caman mɛn min bɛ se ka mɔgɔ lasira a b'i la hami agence ka baara kɛ ɲɔgɔn na mais depuis anw kɔni nana ala barika la bonya de b'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn faamuyali de b'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn laminɛ de b'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ u caman fana bɛ u bɛ kɔnɔ gɛlɛya k'an ye baara kɔnɔ u bɛ min dɔw ka expérience la u bɛna ka na f'an ye gundo la karisa a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan wa an b'a ye fana hakilimaya la n'u ye min f'an ye fana a ka ca ala fɛ sababu b'a la an b'a fara an ka dɔntaw kan n'an fana mago b'u la fɛn o fɛn na n'an y'u wele su an y'u wele tile u bɛna fɔ ka yɔrɔ déborder an b'an ka cikan f'u ɲɛna u b'o hakililata d'a kan n'an bɛnna min kan Mali bɛɛ tɔgɔ la an bɛ sɔrɔ ka position an b'a ta ɲɔgɔn fɛ o de y'a to hiji baara bɛna daminɛ waati min an ye guichet unique mɔgɔw wele an ye policiw wele ka passeport dilannaw wele ka RAVEC wele ka service santé wele k'an ka mɔgɔ dɔ bɛ hiji baara kɛ k'a bɛɛ wele ka agence fara ka association wele ayiwa an ka na ka na évaluation kɛ salon hiji kɛra contexte min na an k'o évaluation kɛ ɲinan hiji an bɛ fɛ k'a kɛ perspective min kɔnɔ an ka hakilaw di ɲɔgɔn ma an bɛɛ lajɛlen de jɛra ka kuma k'an ka hakilaw di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn critiquer ka gɛlɛyaw fɔ ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ ka mesure kuraw ta ɲinan an bɛ ka baara kɛ o min kɔnɔ depuis o bɔra la an n'u ma fama ka sigi kɛ tuma bɛɛ ani agence bɛ sigi an bɛ sigi an bɛ hakilaw fɔ ɲɔgɔn ye ni kunnafoni min kɔnna ka s'olu ma olu b'o d'an ma n'an fana kunnafoni min b'an fɛ an b'u wele ni kunnafoni de nana anw ka niveau la yan ni kunnafoni bɔra Saudiya la ka na an kan ka nin kɛ cogo di ni gɛlɛya bɛ min ka niveau la su fara tile kan u bɛ boli k'an sɛgɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ ka gɛlɛyaw gérer fo ka taa se kotaw dir'u ma u y'u ka groupement u y'a former o fana taar'u ka boliboli n'u ka démarches kɛ u ka passeport bɛ ka engagé donc gɛlɛya kɔni tɛ baara kɛ ɲɔgɔn na bi ala barika la ani agence ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a to n'i y'a kɔlɔsi i b'a ye k'a fɔ ɲinan hiji bɛ ka kɛ cogo min a bɛ ka kɛ basigi kɔnɔ a bɛ ka kɛ ɲɔgɔn faamuya kɔnɔ kumaw ka dɔgɔ a la kosɛbɛ baara ni sɛbɛya o de bɛ ka taa ko ninnu na agence ka niveau fɛ n'aw yɛrɛ ka niveau fɛ k'o bɛ ka taa o cadre de kɔnɔ mais adamaden baara fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ i bɛna sɔrɔ gɛlɛya b'a la gɛlɛya bɛ sɔrɔ mun fɛ jama caya o y'a gɛlɛya dɔ ye waati fana koroni o y'a gɛlɛya dɔ ye ani adamadenw ka système fana maîtriser baliya o fana y'a gɛlɛya dɔ ye anw bɛ yan système fan dɔ de bɛ yan système à 70% o bɛ Saudiya de fana na donc système fila bɛ se ka kala ɲɔgɔn na cogo di ka ɲɔgɔn lasɔrɔ cogo di i bɛna sɔrɔ système maîtriser li tuma dɔ i bɛna sɔrɔ n'i ye mɔgɔ kura la o bɛ se ka mɔgɔ dɔ échapper donc bɛɛ bɛ se ka kɛ gɛlɛya an ka hiji baara kɔnɔ mais ne yɛrɛ ye gɛlɛya min constaté ɲinan n'o tun bɛ se ka présenter o tun bɛ se ka k'an bolo RAVEC ko ye RAVEC ko cogo di parce que an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen
graveki carte na tuntublo mari enroulé o ma enroulé hiji ala dernière minute nga mo tebili ni nana atotora le temps drone muga e ki ka bara bela jere ka ko di kono e ka tika carte ni wolo semaine do yora ka ja dola adobe table rodo ka cibla ki ka wolo semaine ngana e ka tika enroulement ke carte ka bo ka saka do passeport la passeport biométrique ma mulo nyina adni ka mise fuka fuka nya ka mise wa dabora de ka jamana la kana a jabora de fana jamana de mi ka ko la sabati anga sebe ngana tayi tieni kana do borbi tieni kana nga jamana to ko a dabora de ka ko bela jere bla place la do min kera o bara nyuma mbay me o de fara kera bara suma yoro fana doni donc mo do de ibina soro de la ka enroulement ke ni to do o ya ke ni date ni sansi do o ya ke ni lié do yelma bi se ka duka donner dutala na do la machine abi do di to fla min tikili donc atina boni ni bara to bi nyagami machine ko na ta fe do gele kera avec la fuka foko gele kera akera onga fidèle gouvernemental ka niveau ke akera agence privée fana ka niveau fe mais tuma o tuma anti farana agence mo no ira avec mo ambe siga mi kuma gele fo fe ma munyinga solution mi bala amba fo no ni mi ma on niveau sans fama en famo nyina anga famo fana be ko fana ka famo fe donc ame ka baraka no cadre o gele o be ka wuli bo passeport ko nyina o fana to mi fa gele doni bata fika bora avec niveau de la folo lu ka fichi di me ka soro ka tira soro passeport la agence constat mi ke ka fo passeport do la ka wati jange passeport no usmara o kera sababu yae anyi chibla police ka nyamo ko ma police directeur général anana nga bureau la ndo ko temene anu ka police frontière nyamo ale nu ka dafu nu ka staff be nana an sigra fo ka ta société française mi passeport de l'année diruma anana réunion ke anga synthèse bola mi ga nyimi nyunu fe salo ya mbara nyugo yani kere ya doye anku ka keno yi o de ke passeport ka ta bot le temps duru le mu kan kono tantan bulu ko makono hiji bara wati ni fitini de kalo kire klebina ndura tite moka jamana ka laje ka bara nyugo kere nyasi anga hiji doma o ka passeport ka traité préférentiellement adamana ani passeport do to kana ke nyugo yi no ma kes no kera sisa do bina am permettre ka passeport la bot le saba kono ni ka dossier do na domi at le saba na no ya mene bay e ka passeport biduma ani fama minu kuma na ya haklisi ka fo bi fere fengo fe no bi se ka tike u ba tike ni ala sona ma passeport kana temet le saba ka o fe bo anga hamina ko do fara mi passeport do na nyina abiri ka kalokilembo o tara soro min fe amperantiko mo do be mina soro no amperanti da dachiko do la ni bolo kere ni yodi da imi bolo dakanye a dachiko la fana donc abise ka amperanti ti bokanye abise ka fana ni ya kerenda itla kana bela jile fana da abike da fo mo kire ka amperanti ta se ka kala ko sebe do gela mi yira la minu ka passeport lu ka pièce amperanti ko problème bala a foru nyina ku ka ta ka amperanti kura tukuni u ka dossier membe insensé la ko dossier ka décanté ka boye anana gela wara mi soro anya soro nga makoro do be minu sambi wolo la soro minu sambi segi soro o ibara ko lo gela do ke o kera sababu ku ka amperanti nu bolo janu ka a effacer ka boye ati nu be bolo da papier la chugo a do fana ibara ka produit man fen do la c'est un produit do la ibna soro a josi ka boye ni bolo da sebe na chugo amperanti tina na chugo la e dun tina to tabali police ka man ni ala sona mo bina décision exceptionnelle do bo mimba to makoro ba minu be 3e agi la sisa solution ka se ka soro ka amperanti ko la ni ka passeport ka se ka soro yo la nyini fana anyo fana ke ku bo fana kan donc yo la nyini min fo o bina fola ka waliya lundi na tane ala sona mo no tenen na tay no kera ke chugo la aka tala fa ma fa gela mi mamul passeport ko fana na aw ni agence su bela jeli mbora la mais anga équipe min bi min profiter maison d'argila ni kante o nyam goy ma fo ma barkada bien vrai que baraka nga jigi 16h 17h mais hiji kanu min bala ni hiji de la doni min bala to ma ba sora ka bureau la 23h agence su bi tan ka sen ka dala abi baraka ni chuga bela jeli to ma do machine bi bloquer abi machine sabo ay se ka bara mi ke ni bulla barawi ka se ka machine nyana bla abo baraw ke anaka équipe be su farat le kan o bi ku ka seko ke fo ku seko ke mais jama ka cha mo fla mo saba mo nani mo durma jama ka choma mais seko me bi ka ke min pu fana dépasser en fana bi ku fu ka famo bi na ke mais ka ta lendi ka yele amina yelme era avec kola ni ala sonama amina yelme fana ni ala sonama fana passeport ko fana na aka cha la fa passeport chama do no lubina boko no kora min fana bina do lu fana bina telia atina ke fem mi mina blaka suba tuni no ya nga hiji bara ya niveau la saudi niveau la bara baté duni anyi min fodron min tora do e de réglage ka se ka visa no ka se ka visa ko nyana bo ni visa ko nyana bola bebi ti ka passeport la do no saudi ambassade la o bino ke wati me ni kalo sayna bu fala ka visa di mo ma à partir du 25 26 no bu fala ka ambassade de la ka visa di ne mo mi tani ka do e bitana valise de kono o ba an amina do finyana e bi ti ka passeport mine e bi ka voyage programme ni ka voyage programme tanyo soro min be mi se ka gela do na nyo de fa agence su bela jeli an ko gouvernement be ka système ta 600
o ye ka Mali hiji bɛɛ lajɛlen ka contrôler sabula quota min di a bɛ fɔ de k'a dira Mali de fana ma tuguni ala kana kɛ ni problème fitinin posera Makan u tɛ agence dɔ u tɛ mɔgɔ si dɔn u b'a fɔ ko Mali hijiden Mali de bɛ wele donc gouvernement bɛ k'a ka responsabilité ta ka fɛn bɛɛ lajɛlen ka encadrer agence fana bɛ k'a faamu u bɛna coordination kɛ n'an ye u tɛ baara si fana kɛ ka na sɔrɔ u m'a sara an na an n'u bɛ ɲɔgɔn kalama donc o hukumu kɔnɔ sisan commission ba dɔ de bɛna sigi sen kan n'o ye suivi ni évaluation ye ka Mali hiji bɛɛ lajɛlen suivi kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ni farati yɛrɛ mɔgɔ o mɔgɔ ka baara la bon kuntala surun yɛrɛ mɔgɔ o mɔgɔ ka baara la ni hiji baara n'an seginna contrat n'u bɛ kɛ ɲɔgɔn ye ni ɲangini ka baara an t'a ɲini ala fɛ ɲangini ka baara o bɛ se ka bɔ a la ni min fana ka sɛbɛn kan ka minɛ k'i bari ka bɔ hiji la k'i suspend o fana bɛ se ka bɔ a la ko caman bɛ se ka bɔ a la an tɛ fɛ mɔgɔ si ka wari minɛ tuguni k'i bɛ taa n'a ye hiji la ka dɛsɛ ka taa n'a ye hiji la an tɛ fɛ mɔgɔ si ka wari minɛ tuguni vraiment ka taa a tɛ ka taa tɔɔrɔ i bolo a ka tɔrɔ sɔrɔ i bolo a ka gɛlɛya sɔrɔ i bolo a k'a dama kasi n'o kɛra dɔrɔn vraiment o tɛ tolérer cogoya si la quoi o de yamaruya min dira a ma a fana bɛ baara kɛ o cadre de kɔnɔ ni ala sɔnna ma faamuyali cɔla walawalaliba min dira komi an ye bi an y'a ɲini an ni jama dɔ ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ bi jama min fana don hijidenw bɛ se ka yala hiji baarakɛlaw gouvernement ni agence ta fanfɛla la an b'a laɲini ka dakuruɲa damadama di mɔgɔ dɔw fana ma ni farankan dɔ bɛ dɔw bolo kuma minnu fɔra wala ni ɲininkali dɔ bɛ mɔgɔ min bolo o bɛ se ka dakuruɲa damadama fara nin kan an bɛ kuma lasegin alhamdulilahi rabbil alamin اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ببارين أجراني فرانكا من بيمبلو على ye jateminɛw ye min n'an y'a kɛ baara nin kɔnɔna na hijiden ka taa hiji kɛ Makan kana o ye baaraba ye mais baara min don Allah subhanahu wa ta'ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ cogoya min na alhajju ashhurun ma'lumat hiji ye baaraw ye min bɛ kɛ kalow kɔnɔ o kalo ninnu donc o bɛɛ tɛ kɛ Makan o la gouvernement ye laɲini min kɛ ni hijidenw ye i kana bɔ yan fo k'a sɔrɔ i kawuriyala kosɛbɛ kosɛbɛ hiji kalan ni hiji yɛrɛ dɔnni na f'i ka se ka se ka mɔgɔ minɛ ka hiji kɛcogo ɲɛ jira a la n'o tɛ taa formation kɔ alhamdulilahi rabbil alamin o formation directeur général da sera ma formation in kɛra jamakulu caman b'a fɛ mɔgɔ minnu kalalen don dɔnniya jinɛ dɔnniya ta bolo bɛɛ lajɛlen na a mazahibu ko la minnu ye kalan kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ Makan ni Madinɛ kɔnɔ ani Saudiya jamana fan caman na n'u bɛ hiji yɛrɛ dɔn minnu fana adamadenya mɔgɔ minɛ cogo a ɲuman n'u bɛ se ka o kawuriya ka baara kɛ ni o ye ka mɔgɔ minɛ ka ɲɛ n'o caman ye an ka wajilikɛla jolenbaw ye ani an ka alimami jolenw o la gouvernement ye o programme min lancé n'a kɛra le 1er juillet sibiridonya fɛ mɔgɔw bɔra i y'a dɔn k'a fɔ hiji ye maliyɛn sɛbɛ ye jama bɔra samedi o samedi o programme bɛ sen na mɔgɔw bɛ kana le 8 o mɔgɔw nana le 15 mɔgɔw nana bi ka yɔrɔ bɛɛ fa donc o programme bɛ to sen na fo ka taa bila le 29 juillet la gouvernement ma d'aw ma a ye programme wɛrɛ labɛn min daminɛna a bɛna daminɛ ni ala sɔnna ma le 24 n'a bɛ kɛ don o don tɛnɛndon le 24 ani tarata ni araba ka taa fo sibiridon na ka taa baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛ a kun ye mun ye ni hijiden kalanna hiji kɛcogo la comme hiji an fɛ yan maa caman bɛ taa hiji la minnu ye maa kalanlenw ye minnu ye dɔnnibagaw ye kalan sugu bɛɛ la maa faamuyalenw don hiji dun kalan minnu bɛ kɛ kalanw ye mazahibu ye taa siraw b'a la mazhab maliki ka ca an fɛ yan shafiw b'a la mazhab ahmadu b'a la ani abu hanifa mais hiji bɛ kɛ dugu de la hiji alakira sallallahu alaihi wasallam de hiji kɛ a ko an ka batokɛ minɛ ale la ale y'a kɛ contexte min kɔnɔ ani waati min na jama min cɛ la n'o ye maa 124,000 bi mɔgɔ bɛ taa maa 4,000,000 5,000,000 de la a y'a kɛ ni ɲaamɛ ye bi hiji bɛ kɛ terrain de bɛ kan ka mɔgɔw donni ka taa bisi bɛ ka mɔgɔw donni ka taa ani avion donc o la an kana hiji a kalan kɛ a bɛ kɛ cogoya min na terrain yɛrɛ kan o la labɛn bɛɛ sabatira n'o ye so ye i n'a fɔ alikaba ani safa ni marwa ani Muzdalifa ani ka taa sitanɛ bɔnyɔrɔ ka taa o cogoya jira mɔgɔw la donc o ye min ye o ye ko ɲumanba ye hijiden ye faamuya sɔrɔ
ala n'a kɛra koba ye donc o diyara ne ye n bɛ gouvernement fo la ka hijidenw yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnna sabula u bɔra donc o de tun bɛ ne bolo ka fara kan a kɛto b'a kan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. An bɛ ala tanu k'Alahu taala barikada o la halisa an ka foli bɛ ayiwa agent Sherifula ani ayiwa TV Sherifula mɔgɔw ye olu mun sera ka nin sigi kɛ wulada in na ka tila ka foli di fana an ka deuxième n'o ye Dr Hamza a ye kuma mun fɔ an ye bi a diyara an ye nin sigi a bɛnna ma fɔ ka tɛmɛ a dan kan bon anw mun ye agence privée ye ne bɛ kuma olu de tɔgɔ la komi an ka directeur da sera ma n'o ye Aravec ani passeport ko ye degun min bɛ agencew bɛɛ lajɛlen kan bi ni o y'an bali sunɔgɔ la o ye Aravec ko de k'a sabu kɛ an bɛ fɔlɔ ka fɛn fɔlɔ min ni taamadenw fɛ o tɛ nafolo ye k'a sabu kɛ an bɛ taa hiji de kama wariko tɛ o la an bɛ fɔlɔ ka min ɲini o ye papier min ɲinina an fɛ faamaw bolo k'a fɔ hijiden tɛ se ka taa Maka ni nin papier tɛ nin papier tɛ nin fana papier tɛ an b'o bɛɛ de ɲini fɔlɔ n'o ɲinina tuma min labɛn min kan ka kɛ agencew tɔgɔ la n'o y'an ka bureau kɔnɔnaw ye an b'o kɛ ka sɔrɔ ka na n'an ka papier ye k'a déposer a kɛyɔrɔ la k'a daminɛ Ravec la ka sɔrɔ ka taa passeport la mais n'i y'a jate minɛ anw bɛ yɔrɔ min na bi kamanagan daminɛna ka ban ka sabu kɛ an jɔrɔ la Ravec bɛ anw bolo bi kalo 3 kalo 2 o Ravec bɛ o ma se ka sɔrɔ bon a bɛ kɛ cogo di a dun fɔra ko hiji ye fɛn dɔ le ye sabali de kan ka ɲini an fɛ ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ la fo soka wala jida fil hajj hiji ye fɛn de ye n'a fɔra ka bɔ ko i bɛ taa kan k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ kuma jugu fɔ ma k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ nɛni ma mais ni hijiden taara n'a nana ka na ka wari sara ka papier di ka ban téléphone de b'a n'i cɛ karisa papier ko bɛ cogo di karisa a bɛ cogo di bon n'a fɔra anw ye karisa papier ko bɛ cogo di an b'a fɔ ye karisa an kɔnɔ sini a bɛ ɲɛnabɔ a bɛ tila k'an wele an b'a fɔ sinikɛnɛ a bɛ ɲɛnabɔ a dun fɔra ko hijiden kan k'a yɛrɛ minɛ ka bɔ kuma jugu fɔ mun de bɛ daminɛ o de ye kuma jugu ye a bɛ mun lase a ka ɲɛmɔgɔ ma o de i tɛ mɔgɔ ye i tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ou bien i tɛ ka baara nin k'i sɛbɛ la e min dun kan ka taa kalo 1 ɲɛnama kɛ n'a tigi ye alikaba la ani haramu na n'o tigi koya depuis ya ko i tɛ maa ɲɛnama ye ko i ye maa lankolon ye baara bɛ kɛ cogo di o bɛ sɔrɔ mun fɛ fɛn min bɛ anw ka nouveau la n'o ye hijiden ka papier dili ye agence bɛɛ lajɛlen pɛrɛlen bɛ k'o kɛ mais min ye Ravec ye franchement an bɛ yɔrɔ min na bi an kamana galen bɛ an jɔrɔlen bɛ an tɔrɔlen bɛ n'i y'a jateminɛ san dɔw tɛmɛna gɛlɛyaba y'an sɔrɔ yan an kamana gana 2 heures du matin 3 heures du matin 4 heures du matin an bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min Cheikh Sherif Ousmane Madani Haidara ka so an bɛ taa an ka kamanagan fɔ a ye mais yan'a ka so ma degun min b'an kan an k'o ɲɛfɔ aw ye an ka Ravecw tɛ ka sɔrɔ an ka passeport fana tɛ ka sɔrɔ n'a dun ma sɔrɔ kalo nata an ka volo bɛ wuli daminɛ a bɛ kɛ cogo di o la an b'a ɲini setigi Ala fɛ ka se ka nin baara nɔgɔya an bɛɛ bolo Ala k'o latigɛ Ala ka sabali di an ma agencew bɛɛ tɔgɔ la wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ weleweleda de bila hijidenw yɛrɛ ma depuis formation daminɛna u bi ka na alhamdulilayi jama bɔra min bɛ ka fɔ fɛnɛ faamuya bɛ ka sɔrɔ a la hali bi an bɛ weleda min bila u k'u cɛsiri nali ma Kasim bɔra k'a fɔ cogoya min na k'a fɔ ko ni nana samedi kelen a kana ko ye ni nana ni samedi na samedi wɛrɛ min fɛnɛ bɛ na i b'i jija ka na sabu hiji baara dɔnniya de don hadisul kudusi la fɔlɔ Alakira sallallahu alaihi wasallam Ala b'a fɔ arifuni kabla an ta'buduni fa kayfa ta'buduni wa lam ta'rifuni a ye n dɔn fɔlɔ sɔnni a kan bato aw bɛ se ka ne bato cogo di ka sɔrɔ a man dɔn hiji ye bato dɔ de ye bato belebeleba don a fɔra ni bato min minɛna i bɛ kɛ i n'a fɔ i ba y'i bange cogoya min na i jurumu bɛɛ bɛ kafari o bɛ fɛn min na o ti ɲɛ fiyewu fo ka ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn ala bato bɛɛ la fan bɛɛ kan ka ɲɛɲini mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la hiji ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ formation de b'a to a bɛ k'i n'a fɔ k'e delila ka taa Makan ka na mais ni mɔgɔ ma sɔn ni weleli kɛra ni mɔgɔ ma na formation na n'i taara baara bɛ gɛlɛya i bolo dɛ e b'i sɛgɛn i bɛ groupe min na i b'o sɛgɛn i bɛ guide sɛgɛn i bɛ bɛɛ lajɛlen sɛgɛn mais n'i nana yan ka ban hali n'i ma guide sɔrɔ directeur bɔra k'a fɔ cogoya min na i bɛ taa n'i yɛrɛ i bɛ t'i ka tawafu kɛ i b'i ka fɛn bɛɛ kɛ ka sɔrɔ i ma gulo mɔgɔ la alhamdulilayi i mago bɛ ala la k'a sɔrɔ cogo min na i yɛrɛ ka cɛsiri ni fɛn na i b'a sɔrɔ i seko damayira la o la an bɛ welewelemada da samedi o samedi ani araba o araba hijidenw k'u jija u ka bɔ i b'a dɔw b'a fɔ kuma la don o don an bɛ fɛn kelen de kɛ fɛn kelen don o don a bɛ dɔ de fara faamuya kan i b'a sɔrɔ kuma dɔ bɛ fɔ nin samedi wɛrɛ kuma wɛrɛ kura wɛrɛ bɛ fɔ min tɛ nin samedi kuma ye mais n'e tora so ko samedi tɛmɛnen ne nana kuma min bɛna fɔ nin samedi ye o mɛndi bɛna gɛlɛya i ma ou bien e tora so ko araba ko ne nana kuma min bɛna fɔ nin araba o fɛnɛ kuma kura wɛrɛ min bɛna don kuma kɔnɔ araba o fɛnɛ information min taga k'i da o la an bɛ wele gɛlɛya hijidenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛɛ k'i jija ka bɔ formation in kalo kelen
wari min bɛna bɔ wari in ka ca e bɛ ka taa ala ɲini de la i bɛ ka taa jurumu kafari de la o baara kɛcogo ɲuman n'o faamuyali o bɛ sɔrɔ formation de cɛsiri fɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ sababa ma ala ka taa ni bɛɛ ɲuman ye ka segin ni bɛɛ ɲuman ye sɔli ala muhammed. Directeur hakila an ye kunnafoni caman di hali n'a ma se k'a bɛɛ di kunnafoni ninnu tɛ ban nka an sera ka kunnafoni caman di hakila lamɛnibagaw ni filɛlibagaw bɛna nafa sɔrɔ min na dakunya laban jumɛn b'i bolo an ka baro in kuncɛ o kan. Basa sigi in labana ka kɛ bɛnkan kɛra min ye ka taa lundi nata ni ala sɔnna a ma yɛlɛma bɛna don baara taabolo la a bɛ ka hami ni hami min o y'an bɛɛ lajɛlen ka hami ye wa ni ala sɔnna a ma fana a tɛ tiɲɛ a bɛ ɲɛ de dɔrɔn ala sɔnna basa suivi b'a la n bɛ n profiter a ka kuma nɔgɔnin na k'an ka minisiri fo parce que nin kuma ye minisiri da donna na fo ka taa se yɔrɔ jan na a b'a su yan nɔfɛ anw ye mɔgɔ ye n'an ye information sɔrɔ waati o waati an b'a di minisiri ma a fana bɛ information d'a ma a ye baara nɔgɔya an bolo ko hali déplacement ba ni temps taabolo k'aw kana k'a ye wele fana b'aw wele à tout moment a bɛ an wele an fana b'a wele an bɛ information an b'a partager wa waati o waati fana n'an jɔra kan waati o waati an bɛ don a ka bureau la an bɛ réunion balilenw kɛ nin problème de bɛ nin de bɛ a b'a ka solution fɔ an b'an ka solution fɔ n'an bɛnna min kan a b'a fɔ ko kaɲi an bɛ taa bon an b'a fɔ a bɛ ka baara nɔgɔya an bolo an b'a fɔ a bɛ ka accompagnement ɲuman na n'o y'an ka diinɛko ministre n'o ye Thierno Hasi Diallo ye ala k'a sara hɛrɛ la faamuya ni kodɔn min b'a la a b'a permettre mɔgɔ ka se ka baara kɛ baara min ka surun dafalenya la dɔɔni adamadenya hukumu kɔnɔ an ka karamɔgɔ minnu fana bɛ yen n'o y'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔba ye n'o ye Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ye n b'a fɔ n bɛ Cheikh Mahmoud Diko fo n bɛ Imam Kɔkɛ Kale fo mɔgɔw don tuma o tuma n'u ye kibaruya mɛn hijiko kan o bɛ mɔgɔ bila ka na ci ma k'a fɔ bon an y'a mɛn ko nin bɛ tan nin bɛ tan nin bɛ tan a kibaruya bɛ di a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan o fana b'an bilasira bien vrai que u t'i ye maison haji kɔnɔ ka caya basa sugulaw ni baara taabolo don mais u ka kunnafoni bɛ yan waati bɛɛ an n'u bɛ contact la waati bɛɛ u bɛ ka baara in sɔn an nɔfɛ ala k'u sara hɛrɛ la délégué minnu fana taara ɲina ani san tɔw délégué n b'a fɔ danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que délégué minnu taara n b'u ye yan so n b'u ye tile o fana bɛ k'u ka baara kɛ diina cadre dɔrɔn tɛ hali minnu taara docteur cadre kɔnɔ ni cadre wɛrɛ kɔnɔ o bɛ k'u sɛbɛn baara in ma nin b'a jira k'a fɔ danaya dara mɔgɔ o mɔgɔ ka ɲina k'a ka da hijidenw kan o bɛɛ bɛ ka responsable min bɛ yen u bɛ k'a su u dusukun kɔnɔ k'a jira k'a fɔ devoir dɔ de don défi dɔ de don f'an ka jɛ an ka relever ɲɔgɔn fɛ n ka foli ani n ka bonyamasegin a b'u bɛɛ lajɛlen ye n ka duwawu ye min ye n b'a ɲini ala subahana taala fɛ ɲinan hiji ka kɛ nɔgɔya ni lafiya kɔnɔ mais min bɛ ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ o de ye k'a fɔ président ye nɔgɔya min don ɲinan hiji ko in na a kalikan don k'a fɔ n'ale bɛ fanga na ni ala sɔnna ma a bɛ nɔgɔya don a la san o san ka taa fɛ o lahiru a bɛ k'a timan ye an bɛɛ lajɛlen ka jɛ de ka duwawu kɛ pour que hiji ko halisa a bɛ se ka nɔgɔya ka taa fɛ cogo min mais hali n'a sɔrɔ o ka gɛlɛn kosɛbɛ o gɛlɛya dɔ de ye min ye basa anw bɛ k'a nɔgɔya a bɛ ka gɛlɛya ka taa côté dɔ in fɛ n'o ye Saudiya côté ye donc effort de bɛ fourni cogoya bɛɛ lajɛlen an ka se ka équilibre sɔrɔ ko in na ye donc a ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ i kana jɔ yɔrɔ la i bɛ jɔ kun o jɔ kun na i bɛ da kun o da kun na bɛɛ ka jɛ ka duwawu kɛ hijiden bɛɛ lajɛlen ka taa hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la fo ka taa se an ka maliya minnu fana bɛ n'u bɛ jamana wɛrɛ la en tant que Mali passeport de b'u fɛ u bɛɛ jate jɛlen Mali hijidenw de fɛ ka duwawu kɛ baasi si kana bɔ a la kɔlɔlɔ si kana bɔ a la quota min dira ma fana an ka se ka quota in k'a dafa kana sɔrɔ foyi ma to kɔfɛ wa mɔgɔ o mɔgɔ kan ka taa u bɛɛ lajɛlen ka taa k'i ka baara kɛ kɛcogo ɲuman na ala b'a ɲini cogo min sariya b'a ɲini cogo min a ka se ka dafa ten wa bɛɛ ka segin kana fana i ka so k'i ka jamana sɔrɔ hɛrɛ la kana sɔrɔ baasi si ma kɛ n'o de kɛra bɛ an b'a jigiya k'a fɔ mɔgɔw bɛ taa duwawu min k'u yɛrɛ k'a kɛ jamana ye a ka ca ala fɛ an b'a fɔ duwawu in bɛ kɛ a kɛcogo ɲuman na a bɛ jaabi a jaabi cogo ɲuman na donc ni hami b'an na bi an bɛ min fɔ o de ye ka duwawu ɲini bɛɛ fɛ baara in kɛcogo ɲuman na maa o maa bɛ hiji baara kalama n'a organiser i b'a dɔn k'a fɔ baara nɔgɔman tɛ hali dɔɔni a pression ka bon fo k'a fɔ a pression ka bon bon fo diɲɛ de ka jɛ k'i fanga di ɲɔgɔn ma an ka kuma ɲɔgɔn ye an ka ŋaniyaw kɛ kelen k'an hamu kɛ kelen k'an dusukun saniya ɲɛlen k'a dɔn k'a fɔ an bɛ diinɛ ko baara la an bɛ faso ko baara la gouvernement ko tɛ agence ko tɛ i yɛrɛ ko tɛ ala ko don jamana ko de don dɔrɔn n'an y'a bila o cadre kɔnɔ ala yɛrɛ b'an dɛmɛ a bɛ baara in nɔgɔya an bolo an b'a ɲini ala subahana taala fɛ k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ sigi tɔw bɛ yen n'an nana don pesé waati la ani vol ta waati la waati min an na sigi wɛrɛ kɛ k'o kunnafoni fana di mɔgɔw ma bonyamasegin b'aw yɛrɛ ye Cherifla TV ni an ka TV an lafiyalen don Cherifla TV waati o waati n'an mago b'u la an b'u lasɔrɔ n'u fana mago b'an na u b'an lasɔrɔ an bɛ karamɔgɔ fɔ ale min kɛra sababu ye ka nin baara in sigi hɛrɛ n'o ye Cherif Ousmane Madani Haidara ye k'a ɲini ala fɛ ala k'a ɲɛma ala ka wasa di ɲɛtaa min bɛ télé na bi ala ka dɔ fara a kan bonya min ni danaya min bɛ télé kan yarabi ala ka dɔ fara a kan ala ka baara ɲ'an bolo sanga ni waati bɛɛ lajɛlen k'an karamɔgɔ fɔ minnu ka baara n'u ka sugulaw bila ka na sigi kɛnɛ in kan k'an lamɛn an bɛ yafa ɲini u fɛ ka yafa ɲini lamɛnbaa bɛɛ fɛ ni fili min donna an ka kuma na kalanden kuma don ni bɛnsɛma min fana yera la o ye ala yɛrɛ subahana taala ka kɛta ye an bɛ ala fo ka barika da lahala bɛɛ lajɛlen kan haza wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh an bɛ segin ka an karamɔgɔ fɔ n'o ye Dr Hamza Mayiga n'ale de ye maison de haji ɲɛmaaba ye an karamɔgɔ fana don diinɛ baaraw kɔnɔna la ka segin ka an filɛbagaw fana fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jama min ye u ka baaraw bila tilegan in na ka na bɛn ni nin baara ye an bɛ jama in fana fo ka waleɲuman dɔn an bɛ Alahu taala de kunnafoni minnu bɔra ka di sisan kunnafoni a ka kɛ kunnafoni nafama ye min bɛ hijidenw nafa ni an ye gouvernement fo a ka cɛsiriw la an tɛ ɲina agence privée fana minnu fana cɛsirilen don ni an ye kotaw la sisan docteur da sera ma an ka jamukan tɛmɛnenw na kota min dira a kota fanba bɛ agence privée de bolo
donc u fana tɛ fitinin nin baara ninnu na u fana bɛ fo u ka cɛsiri an b'a u fana bɛ ka cɛsiri baw kɛ walasa hijidenw bɛ se ka lafiya cogo min na an bɛ u fana fo u ka cɛsiri an'u ka waleɲuman dɔ la ka sin ka aw yɛrɛ fana fo aw minnu tun sen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛma ka nin jɛmukan in na ye an bɛ layidu ta ni Alahu Taala sɔnna a ma kunnafoni o kunnafoni bɛna bɔ hijiko la hijidenw bɛ se ka lafiya cogo o cogo la kunnafoni bɛ se ka lase hijidenw ma cogo o cogo la ni Alahu Taala sɔnna a ma an fana ka sigikun ye o de ye an ka ɲɛmɔgɔw ka yamaruya kɔnɔna la an bɛna o baaraw kɛ ka o baaraw lase aw ma an bɛ Alahu Taala de Ala ka sigida nataw jira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu